bɛna ɲɛnajɛ duman min lajɛ Mali kunnafoni tele jabaranin kan, a sababuya ye larabi ye. An bɛ foli di donso den ni a ba ma jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan, Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan, farafinna ni farajɛla, ka aw fo dantɛ foli min na. O tuma Mali kunnafoni jabaranin filɛbaw, aw minnu b'an kanu waati bɛɛ k'an ka jɛmukan lajɛ, n'o ye jɛmukan donsoya ye. O tuma an y'o de layiru ta aw ye, n ko an ka nin jɛmukan an bɛ wuli ka se belebelew de ma. Ka d'a kan a bɛ fɔ an ye cogo min ko nɛgɛ tigɛda ye fanda ye, o tuma an bɛ taama belebelew de nɔfɛ ka ɲininkali kɛ donsow an'an ka donsongɔnifɔlaw, ka se an ka dɔnnibaw ma, k'u ɲininka donsoya yɛrɛ ye mun ye, ngɔnifɔ ye mun ye. O tuma ɲininkali wɛrɛ foyi tɛna kɛ an ka jɛmu kɔnɔ min tɛ donsoya kunkankow ye. O tuma bamananw b'a fɔ ten ko mani ye mani mɛn, si ma labɔli kɛ, wa nkalon bɛɛ bɛ da buna adamaden na f'i da bɔ n ka kuma la. Bi an ye belebele dɔ sɛgɛrɛ min ni a dogon tɛ maa si la jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan, farafinna ni farajɛla, cɛ fara muso kan, Sifin ni sijɛ bɛɛ lajɛlen b'ale dɔn. O tɛ maa wɛrɛ, o ye Salifu Togola ye. Salifu Togola min n'a bɛ Ɲamakɔrɔ bi, anw b'a ka denbaya la bi. O tuma a teriw ani donsow ani donso kɔnifɔlaw, i n'a fɔ fɔliw yɛrɛ wulila cogo min, nkɔnifɔ min y'a bilasira, i ka dɔn k'a fɔ o ye Nfali Sidibe ka bɔ Wansolo Banbala. O tuma an b'a fana fo a n'a ka kalandenw, ka foli k'a di Mali donso kɔnifɔla bɛɛ ma nin yɔrɔ la. An ye min tɔgɔ fɔ, an ma min tɔgɔ fɔ, ka d'a kan n'i ko denba tulo ko densɔrɔbali, a b'a sen bɔ a la. Tuma an bɛ donso den n'a ba fɛ bɛɛ fo. Donso kuma don, n'a cayara dɔrɔn a bɛ goya. An ni Salifu Togola de bɛna baro kɛ bi Mali kunnafoni jabarani sanfɛ. O tuma an bɛna kuma di a ma, a b'a tɔgɔ ni a jamu fɔ an ye. Salifu Togola yɛrɛ ye jɔn ye, jɔda jumɛn b'a la donsoya kɔnɔ? Ani ko teleso mɔgɔw, n'a nana ne Salifu Togola ɲininka, ne yɛrɛ tɔgɔ ye Salifu Togola. N'i y'a na bamanankan fɛ, u b'a fɔ ko Nci. Ne fa ye Gejuma ye, ne ba ye Tɛnɛba ye. Ne bɛ bɔ Ɲancila. Ne sigiyɔrɔ nana bɛn Bamakɔ ma, Ɲamakɔrɔ. Mɛ n ye kuma in daminɛ tuma min na, n y'a daminɛ ni donsow ka bonya ye, k'a ta karamɔgɔ gosi la fo ka taa bila a nɔnɔ na. N ye foli kuma in daminɛ ni o tɔgɔ ye. A y'a fɔ fédération nationale, n'i nana se donso kuma in na, n kan sara sanfara la, ko kan sara dugu fara la, kan sara donsow la, kɔntɔrɔ ani sanɛ ani koyi fɔlɔ. Ɔ Salifu Togola de ye nin ye. Awɔ. Ayiwa karamɔgɔ, o diyara an ye. Wa Salifu Togola, Ala y'i sigiyɔrɔ bɛn Ɲamakɔrɔ ma yan. O tuma sisan an bɛna ɲininkali min tɛnkun e la, e Salifu Togola yɛrɛ jɔyɔrɔ ye jumɛn ye donsoya kɔnɔ? Ɔ ɲɛ tɛ, i ye ɲininkali kɛ ko min na, bɛɛ n'i kɛcogo tɛ wa? Ne sigilen don Ɲamakɔrɔ yan, mɛ ne ye Ɲamakɔrɔ donsokuntigi ye. N ye commune 6 kɔnɔ, n ye commune 6 fana donsokuntigi ye. N ye fédération nationale kɔnɔ, n y'o président ye. N nalen bɛ karamɔgɔ gosi kan, n'o ye donsoba ye. Awɔ. Tabarikala, n hakili la an balima Mali kunnafoni jabarani filɛbaw bɛɛ ye wasali sɔrɔ nin kɔrɔfɔ la, ka d'a kan awa ko nɛgɛ tigɛda ye fanda ye. Wa Salifu Togola y'a yira k'a fɔ ale de ye commune 6 donsoba ye, wa jɔda wɛrɛw b'a la donsoya kɔnɔ, a bɔra ka min na kali ne ni an filɛbaw bɛɛ ye sisan. Tuma anw bɛna ɲininkali min tɛnkun karamɔgɔ la sisan, o ye fɔlɔ donsoya ani sisan donsoya, danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ? Karamɔgɔ, fɔlɔ donsoya ni sisan donsoya, danfara min y'u ni ɲɔgɔn cɛ, o nafoloko in ye. Nafoloko ye danfara don fɔlɔ donsoya ni bi donsoya tɛ. Bɔn nafolo in dun tɛ donsoya taalan ye. Donsoya taalan yɛrɛ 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 dɔ ye. A bɛ fɔ donsokɛ ma, n'i y'a mɛn donsokɛ ma yɔrɔ o yɔrɔ ko nin ye donsokɛ ye, mɔgɔ dafalen de ko don. Mɔgɔ dafalen de bɛ kɛ donsokɛ ye. Wa e tɛ se ka mɔgɔ bila a la, i tɛ se k'i den bila a la, i yɛrɛ de b'a yɛrɛ bila a la. Wa n'i y'a sɔrɔ tiɲɛ fana, i bɛ se k'a sɔrɔ tiɲɛ kelen ye, o ye bonda kelen ye. Awɔ, n'o o kɛra sa, fɔlɔ donsoya ni sisan ta, a furancɛ b'u ni ɲɔgɔn cɛ, k'a sababu kɛ duguba kɔnɔna ye. Ni o danfara yɔrɔ, a bɛ donsow fa fɛ, a bɛ nkɔnifɔw fa fɛ. Nka mɔgɔw bɛ fɛn dɔ fɔ, o tɛ tiɲɛ ye. Donsow ka kɛlɛ, a bɛ sisi, a tɛ mɛnɛ. Kanafilɛ nin na ta k'u tɛ kelen ye, fɔlɔ ta ni sisan ta. Tɛnɛ tun ye mɔgɔ la fɔlɔ, hadamaden ye tɛnɛ tiɲɛ, o de nana ni fɔlɔ ni bi ta tɛ kelen ye. Ayiwa karamɔgɔ, i ka kɔrɔfɔ nin diyara n ye. Ka taa kɛ i ka kuma y'a yira an na ko donso kɛlɛ a bɛ sisi, a tɛ mɛnɛ. O ye ko dɔ de yira anw na. Ni wele bilala sisan, o b'a yira k'a fɔ donso bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan. E ka kuma tɛ bolila o yɔrɔ de kan wa? K'a yira k'a fɔ ni a fɔra sisan ko donsow ka bɔ, walima n'a gwanna hali sini donso bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan. A tɛ nin ye wa? E sigilen filɛ, n'a fɔra ko karamɔgɔ Salifu ko ne ko nin don masina Mali kɔnɔ, Mali kɔ kan, ko donso bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ la. E karamɔgɔ, i sigilen Mali diɲɛ donso bɛɛ bɛ bɔ, bɛɛ bɛ na. Ɔ min y'an jukɔrɔ ye, an yɛrɛw de b'o dɔn, ne tɛ mɔgɔ wɛrɛ t'o dɔn dɛ. O tɛ yira i la. N'i donna donso kɛlɛ la, a bɛ ban e de kan. Ɔn dɛ. Ɔ i kɔni k'o tɛmɛ kɛ ba i la, ni Mali mako jɔla donsow la don o don, k'a fɔ Salifu Togola donsow wele. Mali donso ka ca ni Mali mɔgɔ tilankɛ ye o. Ɔ ni ne ko mɔgɔw ka an tɛ kun kɛnɛ kelen si kan, bɛɛ bɛ na, maa si tɛ to kɔ. Donso o donso ne Salifu Togola k'o fɔ, donso bɛɛ bɛ na. Awɔ. O b'a yira an na k'a fɔ u bɛ kuma min fɔ ko donso bɛɛ ɲin bɛ furakɛli kan, kuma nin ye tiɲɛ ye. Wulibali don tɔw ɲɛ don a tɛ kɔmi. Ayiwa karamɔgɔ Salifu, an bɛna ɲininkali dɔ tɛnku i la sisan. O tɛ dɔwɛrɛ ye i ka donsoya daminɛ ani bi cɛ. Awa tiɲɛ don kɔrɔ kɛra hakili t'a bɛɛ ye, nka a mana kɛ cogo cogo, awa i kan ka se ka dɔɔnin fɔ an y'a kan. Karamɔgɔkɛ, ne ka donsoya daminɛ ani sisan cɛ a ka jan dɛ, parce que ne yɛrɛ bolo an tɛ jate dɔn, an tɛ surunya ka jate dɔn, nka ne sogomisɛnfa yɛrɛ ko tɛ dɛ, donso tɛ sogo faa fana, donsow de bɛ sogo faa, mɛ ka sogo su ta donsow kɔ, n'i y'a jate sisan u bɛ jamanatigi min ko fɔ Faransi jamanatigi nin, ayi Senghor, ayi dɛ o tɛ, ayi De Gaulle nana farafin Kɔnɔwari san min na, o san ne lajɛ tura fa o san, o y'a sɔrɔ ne ye sogomisɛn min faa a ka ca. Senghor ma na farafinna kɔ bilen, o ni sisan cɛ jate. Mɔgɔ caman bɛ fɛn caman fɔ o tɛ tiɲɛ dɛ. Mɔgɔ y'i cira ne fɛ don min, mɔgɔ de ye ne bolo minɛ ka marifa nin ci sogo in na, n'o tɛ ne yɛrɛ tun tɛ. A kɛra biɲɛni dɔ sen fɛ, a tun bɛ fɔ ko biɲɛni, ni donsow ka biɲɛni sin sera ba kɔ ni ba ɲɛ, i bɛ donso dalen fa bɛɛ. A donsokɛ tɔgɔ tun ye ko Donfɛ, Donfɛ. A don na donso ne sogo tun tɛ, sogo man ca yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ wuli. A ma kɔsegin na, a b'a fɔ ko sogokulu nin yɔrɔ nɔ, o de ye don, o de ye ne bolo minɛ ka da marifa la, marifa ci o don. N'o tɛ ne, o y'a sɔrɔ sogomisɛn min fara donsow fɛ o ka ca. Ɔnkɛ. Tiɲɛ na karamɔgɔ, nin diyara n ye. Ayiwa ko maakɔrɔbaw k'a ka di kojugu, nka a bɛ taa ni hakilisigi de ye. O tuma karamɔgɔ Salifu Togola a bɛ ka anw bilasira ni awa donsoya sira jɛlenw ye. Nka nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ karamɔgɔ, an bɛ n'i ɲininka. Awa ka d'a kan n'i mɛnna nkɔkubɔ la i bolo bɛ fin. E ye sogo tɔgɔtigi jumɛnw faga i ka donsoya kɔnɔ? Karamɔgɔkɛ, ne ye kuma dɔ de f'i ɲɛna, donso tɛ sogo faga koyi. N'i bɛ ɲininkali k'o la don o don, i nkɔnifɔw ɲininka, olu de bɛ tiɲɛ fɔ, ani donsow ɲininka, olu de ye sogo faga. Salifu Togola tɛ sogo faga dɛ, a tun bɛ sogosiw de ta. Ayiwa an ye nin kɔrɔfɔ faamu, fɛn dɔ kuma fɔ nka o ɲɛdɔnnen don. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ karamɔgɔ, ni maa min bɛ fɛ ka don donsoya la, i bɛ tɛmɛ sira jumɛn ni sira jumɛn fɛ? N'i b'a fɛ ka donsoya la, i bɛ tɛmɛ donsobaw de fɛ. O de ye mɔgɔ caman fili bi. Karamɔgɔ tɛna tiɲɛ tɛ. I kun mana wolo ni donsoya, mɔgɔw bɛ yen u bɛ wolo ni donsoya nin ye. Ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔ dɔn, a ma sa fɔlɔ. A wolo don sogosi tun b'a tɛgɛ kɔnɔ. U y'a tɛgɛ wɛrɛ kɛ sogosi sɔrɔ a tɛgɛ kɔnɔ. A ma sa, a bɛ balolen. Mais u y'a di a bɛnakaw ma k'a bolo don donsoya rɔ k'a ko. Yɔrɔ dɔw la u b'a fɔ ko koli, yɔrɔ dɔw la u b'a fɔ ko tafo, yɔrɔ dɔw la u b'a fɔ ko jusiri, yɔrɔ dɔw la u b'a fɔ ko dankunnabɔ, yɔrɔ dɔw la u b'a fɔ ko suyasan. Donsoya ye nin ye. U y'o kɛ k'a minɛ, a selijilen minɛ ka di olu ma, d'olu ka a bolo don. I ka o kɔrɔfɔ. A yɔrɔ karamɔgɔ yɛrɛ la dɛ. Kosɛbɛ, an y'o faamu. Parce que yɔrɔ bɛ ni a laada don, yɔrɔ bɛ ni a bolodon cogo don. Ne kɔni tun b'a fɛ ka se ka hali n'a kɛra bolodon cogo kelen ye donsoya la, i ko o da an filɛbaw tulo kan. Sɛ dɔwɛrɛ wɛrɛ ta o, i bɛ taa yen woro ni sɛ don. A tɔ minnu bɛ yen n'a kɛra tafo ye o ta b'a dama, n'a kɛra dagu ye o ta b'a dama. Donc n'i ko i k'o détail fɔ o tɛ se ka fɔ. Ɔwɔ. O tiɲɛ ye. I dansɔgɔ. Donso kuma don, an b'an pan yɔrɔ dɔw kunna. Ayiwa ka taa kan a bɛ fɔ ten ko maa min tɛ siran kuma ɲɛ, o de bɛ kuma sugudɔnbali fɔ kosɛbɛ. Donc ala k'an kisi kuma lankolon fɔ ma. Karamɔgɔ, nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ, donsoya yɛrɛ ma sɔn jumɛn ma, donsoya tana? Karamɔgɔkɛ, donsoya ma sɔn min bɛ yɛrɛdɔnbaliya, a ma sɔn o ma. Donsoya ma sɔn jinɛya ma fewu. Wale fɛn donsoya y'a kɔ. Donsokɛ b'a fɛ ka balo a yɛrɛ de la, k'a ka mɔgɔw balo o de la. Donsoya ma sɔn o ma dɛ, a ma sɔn jinɛya ma, a ma sɔn mɔgɔ fɛn ma. A bɛ mɔgɔ ka fɛn tununnen k'o diyagoya karaba k'o d'a ma, mɛ k'a fɔ k'a b'a dun, a tɛ se k'o kɛ, a tɛ janfa kɛ cogo si la. N'a y'o kɛ a bɔra donsoya kɔnɔ. Donc donso ye layidutigi ye hɔrɔn. Ɔ e m'a mɛn donsokɛ dankun de ye o. Ka n bɛ fɛn dɔ d'i ma bi n'a y'a sɔrɔ e tun ye mugucila yɛrɛ yɛrɛ ye ne tun bɛ n sen foni i bɛ taa woro ta i bɛ n'a ci ne sen na n'a y'a sɔrɔ i ye donso tilennen n'i ma donsoya cɛ fɔ i b'a cɛ a la ko bi dankun n'i y'a cɛ a la i b'a sogo fa. Ne t'a tiɲɛ wa a tɛna tiɲɛ wa a man ka tiɲɛ. Ɔ donsokɛ kɔrɔlen sen o dankun ye. Ayiwa ko suba ni kunfin tɛ kelen ye. Kunkolo gɛlɛya tɛ se ka lɛtiri kalan. Ne maa min ma don donsoya la e ma donsoya sariya o e m'o bato e tɛ se ka nin yɔrɔ ninnu dɔn. O tɔnɲɛ tɔnɲɛ kungo taa yɔrɔ dɔ yɛrɛ de la mɔgɔw yɛrɛ bɛ yen o y'a ka diɲɛlatigɛ bɔ k'a sa k'a bɔ dankun na ten marifa ta ten ka sogo fa ten a ma sogo dun k'ale tɛ tɔnjɛ sogo dun ko marifa sogo marifala sogo ko tɛ tɔnjɛ ka sogo k'ale t'o dun f'i ka don de kɛ donso ye n'a mɔgɔ fila e min ɲɛ ten n'i ye mugu ci ten n'i ye mugu ci ten ani donsokɛ ye mugu ci n'a sogo fila tununnen don n'a bɛ ɲini hali ni dɔ in b'i fa bɔ den nin ka sogo n'o donna donsoya rɔ o de ka sogo fɔlɔfɔlɔ de bɛ ɲini den sɔrɔ minnu marifa dɔ nin na a tɛ kɔrɔ dɔ in ta ɲini k'a ta to n'a y'a ta fana a tɛ kungo sɔrɔ a tɛ sogo sɔrɔ a tɛ kungo tɛ ja tugun. Karamɔgɔ o tɛmɛnen kɔ u ye kuma dɔ fana fɔ an kɔni b'a mɛn nka an t'u danfara dɔn ko konsi ani kalakalajɔ an t'a dɔn min ye min ye. Konsi ani kalakalajɔ a bɛɛ bɛ kalakala kari o ye donsokɛ ka kungo taalaba ye a ma sa ka kungo taalaba yaala de bɛ kɛ o kalakala kari konsi o y'a sukoba dɔ ye n'o ye somɔgɔw ja o b'o kɛ n'o ma somɔgɔw ja a karan tɛ mɔgɔ ka taa a tɛ cɛ ka dɛ a y'olu yɛrɛ de kan wa donso bɛɛ konsi tɛ kɛ ayi f'a ye k'a sɔrɔ i donn'o f'a k'a sɔrɔ i donn'o yɔrɔ kɔnɔ n'i ma don o yɔrɔ kɔnɔ sow bɛ sɔrɔ n'i ma olu fa i konsi man kan ka kɛ n'a ma kɛ baasi t'a la. Ayiwa karamɔgɔ an ye nin kɔrɔfɔ faamu n'a ma ɲɛ k'a fɔ an ka jurufɔlaw bɛ kɛnɛ kan yan an bɛna lajɛ ka sira d'u ma ka d'a kan donso caman bɛ kɛnɛ kan u k'a lajɛ k'an tulo nɔgɔ bɔ ni donso fɔli kuma. O bɛ se ka kɛ. I danso Bajuru fɔ a bɛ fɔ ten ko ni ko wɛrɛ tɛ wɔkulɔ kɔnɔ taafe kelen b'a fɛɛrɛ bɔ. O tuma an balima Mali kunnafoni jabaranin filɛbaw, an ni Simo de bɛ ɲɔgɔn fɛ bi, n'o ye awa commune 6 donsoba ye Ɲamakɔrɔ, wa n'o ye Salifu Togola ye. Ɲininkaliw bɛ ka kɛ maa min fɛ, o y'aw denkɛ n'aw badenkɛ Sule Jara ye. O tuma ayiwa nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ, an bɛna kuma di karamɔgɔ ma a ka donsoya yɛrɛ kɔnɔ. A ye janjo gɛlɛn min kɛ, i n'a fɔ ani sogo tɔgɔtigi min karila ɲɔgɔn na, n'a hakili b'a la, a k'o baro dɔɔni bɔ anw ye. Karamɔgɔ, i kana ɲinɛ kumakan in daminɛ fɔlɔ k'o ye. A y'a fɔ i ɲɛna ko donso tɛ sogo fa. Mɛ n'a kɛra kungo fɛn sɛgɛn ye, sɛgɛ kungo kɔnɔ fɛn sɛgɛn ye, aa a bɛ a gɛlɛman ni a bɛ siɲɛ 3 bɔ. Ɔ kelen jugura n'a bɛɛ ye. O yɛrɛ kɛ kungoda min na fana, n b'o f'i ye, parce que i b'a dɔn mɔgɔw bɛ fɛn dɔ de fɔ, nkalon ye man gogo ye. Ne yɛrɛ ka sɛgɛn yɛrɛ yɛrɛ tile, ne delila ka tile 14 kɛ Simi kunkɔrɔ. I bɛ bɔ siɲɛru kɔfɛ. Ne ye tile 14, a kɛbaa tɔ ye balolen, o mɔgɔ 2 ye, kelen ye Kita, kelen ye Bamakɔ yan. Ɔ min yɛrɛ ye ko n tun bɛ n kunkolo tun bɛ da o sen kan, o banna k'o ye keleya dun, o tun ye n fila ni ɲɔgɔn ye, a kɛra o na, an mɔgɔ 4. Tile 14 tu kɔnɔ n dalen b'a sen kan, o kɛra kungo kɔnɔfɛn dɔ ye. Nka n ma tunu o rɔ dɛ, ni tununi tɛ kelen, n ma tunu o rɔ, kɔni tun ye kungofɛn kɛlɛ ye, o y'a kɛ n na donsow bolo ye, donsow dɛmɛtɔ y'a na o kɛ n na, n y'a wa ko n y'o dɛmɛ na min kɛ, o y'a kɛ n na ten. Tile 14, saya ye bɛɛ ko bɛɛ fɛn ye, n'o tɛ ne man ka nin kuma fɔ, Tuba Seyidu de kan ka nin kuma fɔ. Ni saya tɛ, Tuba Seyidu bolo y'a turabu rɔ. Ɔ n'o bɔra yen, yɔrɔ ma sa o, nkɔnifɔ yɔrɔ ye, a filɛ, taa ɲininka nkɔnifɔ cɛkɔrɔba tɛ, a ɲininka a b'a dɔn. Tile 14, o kɛra fura tu jukɔrɔ, ba tu jukɔrɔ. N yɛrɛ sigilen ɲɛ b'a yɔrɔnin na, nin yɔrɔnin na. O y'a kɛ cɛkɔrɔba in bolo, a y'a sɛgɛn yɔrɔ dɛ. A sɛgɛn dɔw rɔ, fɔ mɔgɔ wɛrɛ sɛgɛn dɔw rɔ. N'i bɛ jigin e ka dugumana lajɛ bani, i bɛ denmuso dɔ ye. A ka kɔrɔ dɛ, dɔɔnin dɛ. A fiɲɛ f'a fiɲɛ o sɔrɔ. Donsoya, n'u wulila kuma na, n'i b'a fɛ a ka ja, i b'i muɲu. Donsokɛ kɛlen tɛ k'o kɛ dɛ, donso ni mɔgɔw de b'a kɛ. O don ni mɔgɔ tun tɛ ne la dun. Mɔgɔ tun bɛ n na jafa, mɔgɔ kelen ye Kita ko garaba. Kelen filɛ nin ye, n'i bɔra Ɲamakɔrɔ fɛn yɔrɔ nin na, n ka kalanden dɔ ye ko Bakari, a ma sa. Ɔ an tɔ o nin a kɛ mɔgɔ ɲɛna, o kɛra mɔgɔ min ɲɛna. Bɔn tununi nin fana, n delila ka tunu fana. Ɔ n y'a tunu donsow bolo yɔrɔ dɔ la, nka n yɛrɛ ka kolaɲini tun y'o rɔ. An y'a wa tɛmɛ yɔrɔ dɔ la, wo dɔw tun bɛ dingɛ 7 tun ye ɲɔgɔn dala ye. An y'a tɛmɛ o la dingɛba dɔ kɔnɔ. Ɔ donsow y'a wa fɔ ko an na da nin yɔrɔ la yan. An y'a da yen, tɔw y'a wa fɔ min fɛ, ne y'a segin ko den kunna ko n bɛ n'o dingɛ lajɛ. N y'a tunu o sen na. N y'a ye o, nka a guwan dɛ. Karamɔgɔ ye ko caman fɔ. Karamɔgɔ, an ye nin bɛɛ faamu. Ayiwa, nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ, ngɔnifɔlaw bɛ to ka nin caman fɔ. Ntana b'a la, janjo b'a la, maransa b'a la. An b'a ye mɔgɔw kɔni b'a dɔn ten. A ɲininkali tiɲɛ don, ngɔnifɔla kan ka se ka dɔ jaabi a la. Nka n'a ma ɲɛ k'a fɔ e ye donsoba ye, awa an kɔni bɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ kasara minnu bɛ a ko la, walima ni hakili ka don a yɔrɔ fɛ cogo min. Parce que an b'a ye ngɔnifɔlaw b'a fɔ, u bɛ janjo fɔ dɔw kun, dɔw b'a dɔn, olu man kan k'a dɔn. Ntana fana dɔw b'a dɔn, olu man kan k'a dɔn. Bon an dun b'a mɛn k'a fɔ ko sogo dɔ bɛ yen, n'i y'o faga de, dugusen dɔ bɛ yen, a bɛ fili. Bon o kuma in ye tiɲɛ kɛ, u b'a dɔn duguba kɔnɔna in de ye o ye. Dugu ka bon kojugu. Mɛ minnu y'a dɔnni kɛ sangaja o tɛmɛnen na, o tɔw bɛ min? Olu bɛ min? U bɛ yen wa? E bɛ ko dɔ kɛ Lafiyabugu. Sɛbɛnni kɔrɔ yɔrɔ kɛnɛ Bakɔ yan. Fɛn min sɔrɔ o bɛ dɔn wa? Filɛ i ye ɲininkali kɛ fɛn min na nin ye, ne bɛ nin kankari da k'i fɛ, n'u y'a mɛn o don, n'u m'a mɛn o don. Donso denmisɛnninw ani mɔgɔ gansanw ka fara marasa dɔnni na. Ntana u ka fara dɔnni na. Jaɲo u ka fara dɔnni na. A saba nin man ɲi dɛ. E bolo dalen b'a jɔn na, nka dɔ da bɛ aw yɛrɛ nsurunasiw la. E bɛ taa mɔgɔ dɔ ma 400 den ma, e bɛ taa kuma caman fɔ o tigi ye arajo la ou bien télé la. E b'a dɔn wa? Jaɲo bɛ fɔ mɔgɔ minnu ɲɛ, o ye mɔgɔ minnu y'a bɛɛ kɛ, a foyi ɲɛ ma t'a la diɲɛ nɔ bilen, a y'a bɛɛ kɛ ni sira e ka an ka ta se e ka sira tigɛ an ni Segu cɛ. Maa tɛ na, maa tɛ don, maa tɛ bɔ. Fɛn ninnu ye Bamakɔ bolo ye, a kan ka taa di Segu. Jɔn bɛ taa n'a ye? Mɔgɔ min bɛ se k'o jama cɛ ci, hali kɔnɔ tɛ kasi a la, a bɛ bɔ yan ka taa Segu k'a di, ka tila ka fɛn minɛ ka na nɔbila di yan. N'i si kɔrɔbayara, jankɔrɔba ɲansan kan ka f'i ye, o y'a sɔrɔ i ye ko caman kɛ sa dɛ. N tana sogo sigimayɔrɔ sarama dama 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 ye, ne b'o kɛ, n'i ma o kɛ i man k'a dɔn. Ɲɛ tɛ, hali n tana ninnu tɛ kelen ye. Ngɔnifɔla yɔrɔ kɔrɔba ye, i m'a ta i b'a ɲininka. N tana tɛ kelen ye dɛ. Dɔw b'a dɔn parce que k'ale ye marifa ci. Marifa ciyɔrɔ kɛlɛ o n tana ani donsow ka yɛrɛwolo ntɛnɛn u tɛ kelen ye. N'i y'a dɔn ten k'i y'o kɛ, n'i ma donsow ta kɛ k'o fara kan, i kojugu kɛ dɛ. Bɔn marasa, i bɛ marasa dɔn kuma o kuma, o y'a sɔrɔ fɛn ɲɛma t'i la tuguni, e ye fɛn nin bɛɛ kɛ. A sogojugu fa o, don a kojugu rɔ o, a ɲamatɔ ko, o y'a sɔrɔ i ye o de kɛ. Donc n taara bɛ f'i kun, marasa bɛ f'i kun, dankɔrɔba ɲansa bɛ f'i kun. Dankɔrɔba ɲansa bɛ fɔ mɔgɔ minnu ye, u tɛ se dɔn bilen, e ma ne yɛrɛ dɔn dɔ ye dɛ. A bɛ fɔ mɔgɔ minnu ye, cɛkɔrɔba don, a y'a sɔrɔ a cɛkɔrɔbalama dɛsɛlen, dankɔrɔba ɲansa bɛ fɔ a kuma a b'a kama yonko ten. Ɔ ne taara o fɔ kɛmɛ ni san 30 ma, o bɛ Ala minɛ k'i dɔn o de rɔ. A bɛ sa ten don dɔ. Kama sen tɛ. Awɔ. Awɔ. Kameramani, n'a y'a sɔrɔ i ye ɲansan dɔn, baara b'i bolo dɛ. A man kan k'a dɔn. Aa, n'a y'a sɔrɔ i y'a dɔn. Ayiwa karamɔgɔ, an bɛ taa ɲɛfɛ halisa ni ɲininkali ye. Nin bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ, ko san bɛ tigɛ k'a kɔ to ngɔmi ye. O y'a yira i ka kuma kɔnɔ, maa tɛ se ka maa don donsoya la. Donsoya a bɛ diya i yɛrɛ de ye. Nka e hakili b'a la ni e karamɔgɔ tɛ yan don min, ayiwa maa bɛ yen nɔ min bɛ se k'a sen da e sen da nɔ na. Du kɔnɔ wa, Mali kɔnɔ wa, Bamakɔ kɔnɔ. I ka du kɔnɔ. N bolo jɔlen filɛ dɔ la nin ye, nin ye n yɛrɛ tɔgɔma Salifu ye. Denkɛ dɔ den ye nin ye, o tɔgɔ ye ko Salifu. O tɔgɔ da na, o yɛrɛ bolo baro. O ta fa ko Burama, o y'an denkɛ fɔlɔ ye balolen na, o fana ye donso ye. Bɔn ni dɔ filɛ nin ye ko papi, a sigilen filɛ o ye, o fana b'a la. Dɔw wɛrɛ fana bɛ yen, an sigilen filɛ o ka so da la, o an donnen ma, o b'a la. Bɔn kalanden ko la, ne yɛrɛ y'o dabila. N'o tɛ, n'o tɛ, Bamakɔ dugukolo kɔnɔ yan, o tulo bɛ n kan na, denmisɛnnin ninnu tulo bɛ n kan na, ne ka kalanden y'a ka Bamakɔ yɛrɛ dugukolo kɔnɔ yan, a ka ca mɔgɔ 60 ye. Bɔn dugu wɛrɛw la, Tafoda daw, Fɛgɛna daw, ni Bagayɔkɔ kɛ min sigilen ye, o bɛ Keleya daw. Keleya ye Tafoda da la, ne ka kalanden min ye, a ka ca. Ɔ mɛ ni ko t'a cogo rɔ, min man ka kɛ, n'i y'o kɛ, ne tɛ don o rɔ bilen. I b'i laban de ɲini sa kɛ karamɔgɔ, i tɛ taa ɲɛfɛ fɛn kɛ ɲini o rɔ bilen. Awɔ. Karamɔgɔ, i ka o kɔrɔfɔ o diyara an ye kosɛbɛ. Awa i y'a yira an na k'a fɔ awa i hali don min ni e tɛ yan, awa maaw bɛ sɔrɔ yen nɔ minnu bɛ u sen da e sen da nɔ yɔrɔ la. O tuma o diyara an ye kosɛbɛ. An bɛ dugawu de kɛ olu ye karamɔgɔ. E y'a kɛ cogo min ka tɔgɔ sɔrɔ a la, ayiwa kow bɛ yen nɔ k'olu dabila. Awa o tuma an b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a ko nɔgɔya olu fana ye, u ka se ka tɔgɔ sɔrɔ a la ka tɛmɛ karamɔgɔ Salifu yɛrɛ ta kan. Aw bɔra ka ɲɛnajɛ duman min lajɛ, a sababuya ye Lala ni Habi den ye.